mali fintigi la ko ka ta décembre kalo la kana bla janvier kalo la samba fla ani mugan saba konna la ule dankarke jatege wale taba ma bioron durula yan foila yan dugu fla be no ulu karla nyogona ka sababu ke damando no fekele kuchala yoroso fogata bla gawla ni dogo kuin konna la yen kalon koni yubu yabala ka sababu ke kalandeon aleni ekol karamo uluka barabla dawye kamelen fla ulu koni u yere faka doni adu seje ambalma amena ni kibaran ne wala wala aga bidon kibaru konna la kawla dona ka fo mali fintigi la ka ulu koni ka ladala kibaru ya diula kalo ulu koni ayire ka fo ku ka ta kibaru ya temelena ni okela décembre kalo kle saba kana bla janvier kalo kle mugan durula samba fla ani mugan fla konna la ko fintigi la ka ulu ka wili ka jow koni senfe uye jatige wale taba ma bioron duru ka ulu bone unina kala duna ka fo ni kalo kele en konna la mali fintigi la ka ulu kone wili ka jow bioroni fla koni ke wala sa ka dugude on ka ulu no ubolo fe on la kana ni ka dankar ke jatige wale taba were kon fenela kala duna ka fo ni wili ka jonna ko panguru ulu kone deme ba kondo fintigi uma ni konna kala duna ka foko mali chamancha bolo fe dugu chama kon be no kerengere ne ala so fara tenengu duanzan fokata se boni nunuma wili ka jo munun kala ni yoro ko falen na o kera sababu ye ni jatige wale taba ma bioron duru ulu bonela unina wa mo bina ni fla ulu yere kon fene nyene ma minela jatige wale taba ulu daga yoro bado kon be no ko o nyogo mwan fla nyogona ko dankar kala ulu yere kon fene ni ka ulu chi bogo jatige wale taba ulu kon ka mobli duru nyogona o jenna moto bisa banani o fene jenna aleni ukeleme ka dugu jugoro mugu munun ko ni fene glanka bla ubolo ko mali fintigu ulu ko ni o de tan saba ka o nyogona waranga wala sa ulu kana se ka chenli ke bli ko wa o ko fe keleke mina misemani chama fene klala ka mina ubolo mun ko ni marfa kisawe foka ta se marfa sugo ya wera wera ko ni fene ma mali fintigi la ka ulu ka finindo ko ni fene ko mushwele mbubolo nunu bela jele ko ni sera ka se ka mine ko wani kalo kelen ko nala fintigi la ka ulu ko ni sera ka uteke da bakan ke meshigi ko ni ka ninga ta o ko ni di dugu nyamoma wala sa chuka mina ulu ko ni se ka bakan tigi mun ko ni ka bakawna segi uma munu tawtunna ko wa o wati kelen ko nala man filting la ka ulu ko ni ndara mobility ba kele nyogona ka ne ka dugu dawla temeni ulwe kerengere ne yala gawo la bezanga ko wa fene ukela sababu ye ni ka dumuni aleni fura ko o ko ni la se dugu dawma kerengere ne yala mondoro tesit fogata se leli hoima aleni dugu wera ufene ni bela jelen temelen ko fe mali fintigi la ka ulu ko ni ka nyema ulu ko ni ayire ka fo ko ulu ko ntena utege jigi fio adamade ulu no ubolo fe la kanalla ko wa ube anyini fintigu fe keren na la munu ko ni be ni kele bolo nun kon nala ko uga dofra uga chesruka wala sa chuka amna ugon mesika jamana ka okuna wolo kibara were mambulo ka dawklo kan o de yan foila ye ndugu flabe no ulu ko ni karla nyogona ka sababu ke damano fe kele doy ka wala dona ka fo ko filamana aleni janko merila ni nunu ko ni bela jelembe yan foila konnala ko ni dugude nunu ko ni ka bembale akele do ko ni willa uni nyogon chalala ni o gara sababu ye ma chama ko ni jokina kawla do na ka fa ko ni dugu flan nunu ko ni bela jelen ko ni be nyogon soro da mankele ni la o san boyero ko ni la ni dugude nunu ko ni maseka benkola ni o ko ni kera sababu ye fitna ko ni willa nunu ni nyogon chalala o kelen nun ko nala ayira la ka fa fana ko ma duru ko ulu ko ni jokina ko sebe ko sabla ko marfakisa ko ni sera uluma ko ma fla kon bala ko ulu ko ni tara yanfoila ye seserefula ko ga ko ato saba u ko ni de medo uluma ni ga seni ule bamako konala sabla ulu ko ni kun jogi jogo ka jugu ko sebe kala do na ka fo ni kelen ko ni wille mal finti la ka ulu ko ni u se fa ka seni yoro ko falen ko nay no wala sa manga o ko ni mese ka mada nga ame wati mne ko sta ulu ko be u ka baraw ko na wala sa chuga amna u gon mese ka feretike ni kelen nyogon kana se ka wili ni yoro ko falen no natkuni kibara were mambulo ka dawklo ha yoro so aleni gawo ayira la ka foko ni dogo ko ko nala kalande ulu ko ni maseka kalanke ka sababu ke ekol karamo aleni kalande ulu ko ni ka barabla doye kawla do na ka fo ko yoro so aleni kuchala ye ekol privé ni o ye kenre ye kalanso ye ko ye ekol karamo ulu ko ni barabla do ko ni ke ka sababu ke ko kalande ulu ko ni ka ekol waru te ka sara ni ekol karamo ni ekol sutigi nun kon ka fala ko ulu ko ni feres gu bela jelen kon tike wala sa choga amna u ko ni tege be se ka da u ga waruka ko ni ataka laje ulu ko ni ka ekol so o kon be labara ni o wari nunu nye ko gani afora ka fo ko tege se ka da o wari nunu ka mate ka fo era ko ekol karamo ulu ko ni be sara ko o ko ni de gumbaye ka nyesi uluma o kama ni manu yere kon fene barabla do kon ke
mun kuntagala kɔni ye tile 5 ɲɔgɔnna ye k'a daminɛ tɛnɛndon na fo jumadu. Mun kɔni ye gawukaw ta ye kalandenw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye IM ye olu kɔni ye wulikajɔ dɔ kɔni kɛ ni ka baarabila kɔni kɛ walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nunu kɔni ka baarabila nunu ko a kuntagala ko o bɛ taa tile 3 ɲɔgɔnna na k'a daminɛ tɛnɛndon na ka na bila araba la. Nunu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka ni wulikajɔ nunu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko degun caman kɔni de bɛ olu kan u bɛ fɛ o degun nunu ka wuli ko ni a ta ka lajɛ ko kilasiko dɛsɛ kɔni bɛ kalandenw na marabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko wa fɛnɛ o tɛmɛlen kɔfɛ ko gawo ye IFM mɔgɔ olu fɛnɛ tɛgɛ dɛsɛlen don ka da u ka bursuw kan ko école karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ yen nɔ ko kalanso caman kɔni de bɛ yen nɔ école karamɔgɔ kɔni tɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na kuma tɛ k'a fɔ ko u bɛ kalandenw kalan ko ji tɛ kalanso na fo ka taa se baarakɛminɛn caman wɛrɛw ma walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o degun ninnu na olu kɔni ye tile 3 baarabila kɔni boloda ni olu kɔni kun cɛra kunu arabado janvier kalo tile 25 kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen kayi kɔnɔna la kamalen 2 olu yɛrɛ kɔni ye u yɛrɛ faga k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko janvier kalo tile 19 ko mun yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ faga ko o kɔni kun ye filakɛ misigɛnna dɔ kɔni de ye ko nin cɛ in kɔni ko nin kɔni kun ye fila ye ko u bɛ ka ye filakin dɔ la yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bankasi kɔnɔna la ko nin cɛ in ale kɔni ɲɛmatunna waati kɔnɔna la ko ga janvier kalo tile 19 ko bɔ kɔni taara kɛ a su kɔni gulonnen kan juru la kungo kɔnɔna la ko ga an bɛ waati min na i ko sisan a ma se ka dɔn fɔlɔ kɔni kun kɔni ye nin cɛ in kɔni bila la ou bien sababu kɔni nana ni a ye nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilakaw olu kɔni bɔra ko ninnu kalama sabula olu kɔni ye u senfa ka se yɔrɔ ninnu na ko wa fɛnɛ olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw la walasa ka se ka a ko ɲɛ dɔn kosɛbɛ ko a filanan yɛrɛ kɔni o kɛra kaye dugu yɛrɛ kɔnɔna la ko nin kamalen ko ale yɛrɛ kɔni tun bɛ baara kɛ kaye sonatam na ko ga janvier kalo tile 21 bɔ taara kɛ ale kɔni su ka a ka so kɔnɔna la nka jateminɛw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin cɛ in ko ale yɛrɛ kɔni tun ye pɔsɔnɛni min ni o kɔni ye asidiji ye nka hali bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilakaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la nin ko 2 ninnu kɔni na walasa u bɛ se ka u ɲɛ bɛrɛbɛrɛ dɔn an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna